Billet Juillet mi ye nanzara kalo ale tile 10 billet samba fila ani mugan ani wɔɔrɔ bi sɔgɔmada in na an ka babu faama bɛna na taa n'an ye CNT kɔnɔna na jamana kɔnɔ lakanaba ale sɛbɛn min kan ka kɛ maaw kan ka taa cogo min dugutigiw sen kan ka don baara la cogo min na baara yɛrɛ kan ka sigi sen kan cogo min yaasa an bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ fɔ an ka lakanako la o sɛbɛn tɛmɛna kunungo kuran fana yaasa ka se ka kurubakaw n'o bɛ ginekaw fɛ u ka kuranta yɔrɔ ka se ka o baraji sigi sen kan Mali ale kan ka taa tali min kɛ ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔ BOAD tun ye musaka min di ni gouvernement kun sɔnna a ma o baaraw olu fana kɛra CNT kɔnɔna ka taa fara farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ taabolo kura an ka jamana kɔnɔ sɛbɛn min bɛ a la o fana tɛmɛna kunungo CNT la kuran ni ji minisiri a ko min ye sangaba ye k'o de bɛ ka énergie sɛgɛn nin waati in na k'a ye minɛn caman tiɲɛ wa k'u b'a ɲini maaw fɛ fana ni maa kɔni ye énergie ka poto binnen walima ka fɛn karilen i ka se ka o kunnafoni joona u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ cogo min na ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la APG ye ɲɛmaa kura sɔrɔ muso do kunungo baarataw olu kɛra min ye segukaw fɛ kerecɛn muso olu ye batoba kɛ yorosokaw nisɔndiyalen don san kun fɔlɔ jiginna ba fila bɛ baki fila dɛsɛra an kɔrɔ hanfala ye jama cayara tuguni baki fila ma sisan ko Kayi sira kana kɛ baara bɛ o kan o larawulili baara dɔ bɛ sen na o bɛ k'a to sa bɛɛ lajɛlen bɛ ka na ba fila bɛ fɛ Coupe du Monde ni Faransi ale kɛra jamana fɔlɔ ye min ye demi-finale sɔrɔ bi Espagne ni Belgique ndolata bɛɛ la duma o bɛ bi min ye Mali fana ye kɔnɔna na sa Fédération Malienne Football fala ko maa min kan ka dileki kalan ka d'u ma k'u y'o tigi ta han an n'a bugunatigɛ yira maaw la bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin ye an donkan ye bi sɔgɔma in na fala in gosira an kun sɔgɔra kɛlɛ kun tɛ se ka kɛ o dɔrɔn ye kabi sibiri ni bin kɛra anw ka jamana yɔrɔ damadɔw kan sewarekaw fɛ yen bɛ o la ko na somadugu keyorobakaw fɛ yen Gao ani Anefis yɔrɔ tɔw ta n'o o nɔgɔyara fala ye min ye Anefis ye kunungu y'a tile 6 ye kataba 4 ani solasigi 6 o bɛ senna Anefis n'a lamini n'a atɛnkudugu n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kunungo Bamanankan ka wale kɛbaw kanu ka t'u yɛrɛ tɔ dogo yɔrɔ min na sa n'o ye Zarakatikaw fɛ yen yaasa ka se ka u kunda min ye Alizeri kɔnɔna kan pankuru an'an ka kɛlɛkɛcɛw ye wuli ka jɔ kɛ yen o waati kelen na sa min ye Gacha ale ni MSA n'olu ni Mali wolomasiri tabaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi ka baara kɛ yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ mɔmɔli la min ye Anefis n'a marabolo la ka taa se fo Kidali fanfɛlaw ma wulikajɔ ninnu senfɛ su olu yera tuguni min ye mobili karilenw ni mobili tiɲɛnenw ni mobili jennenw ye o caman ba o yera bɔ taara kɛ maa wɛrɛw su ka tuguni maa minnu ni su min ye Bamanankan ka wale kɛbaw kɔni taara ka olu to Gacha maaw yɛrɛ bɛnna ni pick-up dɔ falen tewu minɛn minnu b'a kɔnɔ drapeau bɛ a la ka taa se maɲɔgɔnlɔn wɛrɛw ma n'o y'a sɔrɔ nin waati na Bamanankan ka wale kɛbaw k'u yɛrɛ ɲini ka duuru dɔ fiɲɛ na min ye sinimu ale ni FLA maaw ye e ko u ma ko fisa ni boli wa o ye minnu sera ka kisi ye n'i ye kimɛli jateminɛ ani maa minnu ye mɔmɔli kɛ kunungo Anefis marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka fara min ye Irisilakaw ka sɔrɔdasiw kan u ye jaw caman ta u ye min ye taamasiyɛnw caman sɔrɔ fɛn minnu bɛ yen n'u bɛ u tɔ danganiya k'a jira k'a fɔ ko maa minnu fara u y'olu fana dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bilal Ak-Sherif ni ale yɛrɛ ye MNLA kɔrɔ o kɛlɛbolotigi ɲɛmaaba ye ale ka lakɔlɔsiba n'o fɔ ma ko garde corps o su taara ye maa kofɔlen kɔsa in na ale ni nanzara télévision minnu kun taara Kidali yɛrɛ kɔnɔna na waati min na u kun donna u ye ja caman ta ale yɛrɛ ye kuma caman fɔ maa kofɔlen kɔni hali a su u ma se k'a ta ka taa ni a ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye Afrika kɔri maaw ye olu bolo dara sɛbɛn dɔw kan ani minɛn dɔw n'olu sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na Colonel Atayar Mayiga ale n'a ka cɛ dɔ n'olu y'an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye bi bi na an ka kɛlɛ marabolo 7 na n'o ye Anefis ye ale fana ye bɔli kɛ ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen lajɛ a n'a ka cɛdenw o kɔfɛ sa min ye
irisiw ye olu de ko kunungo komi ye iyada agali ka jogina kɛlɛ senfɛ kunungo sabula kunungo baara min tun bɛ yen o ye Mali wolomasiri tabaw ye mina minnu cɛ n'u bɛna n'olu ye anifis kɔnɔna na bamanjɔni jugawale kɛbaw u kun taara gwara da olu ɲɛ o gwara da in de senfɛ irisilakaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bugutufa dɔ bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anifis ale ni gawo ni ɲɔgɔn cɛ iyada agali ka jogina ye kuma in kɔni min ye irisilakaw ye u y'a danganamaya u ka bɔlɔbɔlɔ siraw fɛ ka kibaruyaw cɛsɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye maa kofɔlen kɔni a nɔfɛmaa caman su kɔni yera maa minnu tun bɛ n'olu ka sɔrɔ a la kosɛbɛ olu caman su yera wulikajɔ ni cɛsiriw olu fana bɛ senna min ye bamanjɔni ɲugawalekɛbaw ye u taara ka minɛn fɛn fɛn to sa bɛɛ lajɛlen kimɛli bɛ ka kɛ bi anifisikaw fɛ yen o la kunungo tile kɔnɔna na Jean Élisée Daw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko ka kɛ ni anifisi wulikajɔ ye wolomasiri tabaw ko bɛ wulikajɔ in na hali bi wa u ma sɛgɛn u ma ɲinɛ min ye kalo tile 8 kalo tile 9 wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛra kunungo o y'a to sa u ye gosili caman kɛ ni pankuru ye o gosiliw o ye min ye mɔbili min b'u bolo 3 o tiɲɛna o senfɛ bamanjɔni ɲugawalekɛba caman u y'olu fana fa kibaruyaw fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye zini maaw ye u ka maa joginen fɛn fɛn bɛ yen an'u ka maa minnu bɛ yen n'olu sera ka porokoto ka taa Alizeri jamana kɔnɔna na musojɛkulu wulilen no bi tamarasatikaw fɛ yen k'a yira sa k'a fɔ ko maaw kana u joli di yaasa ni maa ninnu bɛ se ka furakɛ cogo min dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'o bɛ tabakaratikaw fɛ yen u ye welewelema da ye bamanjɔni ɲugawalekɛba minnu joginen sera ye maa minnu fana bɛ yen sa n'olu fana salola ka bɔ anifis kɔnɔna na o nana n'olu fana ye Tinzawatɛ ni Alizeri dugukolo ta ka n'o ye Tinzawatɛ ni ye Tamarasɛti ale ni Tabagarat ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bi bamanjɔni ɲugawalekɛbaw kɔni kɛlen don ka yen fa tewu maa joginen minnu sera ka bɔ anifis kɔnɔna na olu ka furakɛliw bɛ sen na n'o y'a sɔrɔ min ye Mali ani maa minnu karilen don ɲɔgɔn na bi olu kɔni bannen don ko bɛɛ lajɛlen ma kɛlɛ yɛrɛ se tɛ u ye tuguni maa minnu bɛ yen ni olu kɔni u taara k'olu to fala ye olu ka an ka marifa filɛ an ka minɛnw filɛ a y'a mago to anw sen tɛ foyi la tuguni anw tɛ se ka foyi k'an yɛrɛ ye ani minnu nana olu taara k'an to armée ale kan k'o baaraw kɛ cogo min na olu y'o kɛ ten irisilakaw olu tora mɔmɔli la sanfɛ ani duguma walasa tile kɔnɔna na tuguni Jean Élisée Daw ye bataki filanan fana kɛ k'a di maaw ma k'a yira sa k'a fɔ ko armée a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri min kun daminɛna anifis n'a marabolo kɔnɔna na ko foyi ma bɔ a la sabula min ye an ka minɛnw ye minɛn minnu bɔra Gawo kɔnɔna na n'u kan ka na anifisi olu bɛɛ lasilen ka se ka don surɔ min ye anifisi yɛrɛ dugu kɔnɔ nka tile kelen kɛlɛ kati jalen kɔfɛ fala ye o tile kelen kɛlɛ in o wolola mun na min ye armée ye anifisi kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye tabarasatikaw fɛ ye u ye gosili 13 o de kɛ ni pankuru ye min ye pick-up ye n'o ye kɛlɛkɛ pick-up ye o kelen u ye o jeni a n'a kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen u ka mobili min bɛ yen n'u bɛ kɛlɛ kɛ n'o ye sa o 6 fana jenina tabarakatikaw fɛ yen tabarasati yɛrɛ kɔnɔna na fana maa caman fana ye marifa bila ye k'a fɔ ko komi a ko kɛra tan an b'an nin fɛ maa 100 ɲɔgɔn ko sɔrɔdasiw ka bataki kɔnɔna na ko o de su yera min ye tabarasatikaw fɛ yen kunungo kɛlɛ kɔfɛ armée ka minɛnw ka sɔrɔ sa k'u sɛnsɛn ka don anifis kɔnɔna na fitirimagɛn waati ka kɛ ni an ka kibaruya sɔrɔlenw olu ye fala ye anifis ko ale kibaruya ka bi sɔgɔmada in na. sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye fala ye ko sɔgɔmada in na tuguni tabarasat a kɛlɛ kɔfɛ bamanjɔni ɲugawalekɛba dɔw kun y'u dogo bugutufaw ni binw kɔfɛ k'u bɔra k'a fɔ k'u ka marifaw filɛ nin ye
sabula armée ale bɛ patrouille la yen yɔrɔ la n'i ma farati i bɛ kɛ dafarasu ani kunfarasu ye sabula min ye marifa mun bɛ yen ani baara min bɛ sen na hinɛna foyi tɛ a la an bɛ segin ka na Bamako n'an nana Bamako k'an bɛɛ lajɛlen ka taa an ka plaki ta maa min bɛ plaki ko bɛɛ lajɛlen kunna sa n'o ye directeur général de transport ye n'o ye Mahamadu Corno So ye ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kununko ka taa Katikaw fɛ yen baara bɛ ka kɛ Kati cogo min na ka taa i ɲɛdaw kan o bɔlen kɔ ye min ye So ye a nana min ye terɛngare fana kɛrɛfɛla la u ka baarakɛyɔrɔ min bɛ Darisalamukaw fɛ yen nin bɛɛ lajɛlen y'a to sa a yɛrɛ k'a ye k'a fɔ baara bɛ ka kɛ cogo min a ka mɔgɔ bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na min ye So ye a ko ko baara in sigira sen kan juin kalo tile 11 kalo 6 o kɔfɛ a kan ka jɔ minisiri ye min fɔ maaw ye bɛɛ lajɛlen ka wuli joona i ka bolimafɛn sen 2 ni sen 3 i ka taa plakiw ta yaasa min ye lakana ale bɛ se ka sabati cogo min baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na a y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa ko nin faso de ɲumanya waleya ye waleya min ni bɛɛ lajɛlen kan ka sɔn a ma nin waati in na Mahamadu Corno So directeur général de transport yi fala ye ale fana tun bɛ sɛgɛnna fiɲɛ bɔ i b'a dɔn san kɔnɔ kalo 1 bɛ di baarakɛla bɛɛ ma ale y'a ta kɛ ka ban faso baarakɛlaw kɛ n t'anw kɔni kɛ yɛrɛ y'o kɔni fo n'i y'a kuru dɛ n'i taara i da Sibi k'a fɔ ko nin tile 2 in na n ko n da mɛn Julafundo i bɛ se k'i nɔngɔn bɔ yen n'o tɛ kɛnyɛrɛye baara nka sariya don dɛ hali kɛnyɛrɛye la sariya don kalo 1 kan ka di maaw ma sariya ye sariya de ye nka a den sɔrɔ man di fɛn dɔ fana bɛ faso baarakɛlaw fɛ yen fala ye n'o kan ka kɛ baarakɛlaw ye n'i bɛ baara kɛ ka ɲɛ u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko 13e mois san ti kalo 12 ye wa kalo 13nan sara kan ka d'i ma n'i bɛ baara kɛ ka ɲɛ nka on zone difficulté maintenant dɛ n'an bɔra So ka yɔrɔ la an bɛ to bolimafɛnko hukumu kɔnɔna na fala ye an bɛ taa nu fu bɔ fo Bafulabekaw fɛ yen Bafulabe k'u y'a bila yɔrɔ min k'a b'o yɔrɔ kelen na ye fala ye k'a sabuya kɛ mun ye baki 2 bɛ ji ka su ni tile Tintilakaw ani Babaroto ni ɲɔgɔn cɛ min ye baara kɛcogo ka ɲi maa si ma wɔyɔ sɔrɔ u la sabula min ye kurun ninnu ye u ti jɔ fiyewu n'u taara dɔ bila u bɛna na dɔ ta n'u taara dɔ bila u bɛna na dɔ ta fo ka taa se su araba kunjo ma u yɛrɛ fana kan ka sɛgɛnna fiɲɛ kɛ cogo min na ka se ka ɲɔgɔn falen cogo min na motɛri fana ka lafiyali baara olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a nana ye k'a fɔ tuguni mɔbili de cayara mun ye mɔbili caya k'a ye Bamako sira tiɲɛ don armée wuli ka jɔ k'a ka fala ye nka min ye sira in a fan caman larawulili bɛ sen na yaasa samiyaji kana bonya k'a sɔrɔ olu baaraw ma kɛ o de la sa bɛɛ kɔni tɛmɛyɔrɔ o kɛra Bafulabe nin waati in na maa minnu talen don sɛw ta n'o ye poulet de chair ye ani minnu talen don biɲɛw ta ale ni sɛ kɔtiw ni sɛ galakaw ni sɛ faraw ka taa se sɛ kɔnɔna fɛnw ma n'o ye kisɛ kelen n'a b'a fɔ ma ko ziezi k'olu ko ko n'olu ma taa n'u ka minɛnw ye fala ye k'a bɛ toli dɛ olu kɔni camanba olu jɔlen don yen dɔw fana taara minɛn wɛrɛw ta fala ye nɔnɔ ale caman bɛ yen bi o fana se ka mara ka mɛn tile kɔrɔla la kuma tɛ tile barika ka bɔ cogo min bɛɛ lajɛlen n'i ka minɛn bɛɛ lajɛlen n'i ka fɛɛrɛ min ye yɔrɔ in yɛrɛ fara tewu tuguni i n'a fɔ kɔrɔlen a tun bɛ cogo min dɔgɔtɔrɔ min bɛ Bafulabe kɔnɔna na n'o bɛ district sanitaire kɔnɔna na Isu Kulubali ale kɔni ko sa ko fo fɛɛrɛ de ka kɛ saniya ko ta nasira la ji min bɛ yen denmisɛn minnu bɛ yen sigida yɛrɛ kɛcogo ko o bɛɛ lajɛlen jɔrɔna bɛ ale la bi ale yɛrɛ bolo sa maaw ka ca yɔrɔ in ma kɛnɛya matarafali o bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ min ye Kulubalikɛ ye a kɔni y'a sɛgɛsɛgɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ ni ninakilibana bɛ olu la minnu ka kɔnɔboliw ka teli k'o furaw kɔni bɛ u bolo ye u bɛ k'olu di maaw ma Tintilakaw fɛ yen ni maa minnu mago b'o o la fala ye nka a y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na min ye banakɔtaa kɔni o kɛli hukumu kɔnɔna na u ye welemada dabila UNICEF ma ɲɛgɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka munumunu fan bɛɛ fɛ olu ka na o dɔ dɔnnaw ma u ka se ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na a ko sa min yɛrɛ ye ko in bɛɛ la gɛlɛman ye musow ni denw de ka ca ye musow ni denmisɛnninw k'olu de ka ca kosɛbɛ olu dun fana ka banamisɛnw ka ca o la sa u kɔni ye a ɲini bakitigiw fɛ k'u ka heure 1 fara baara ka fala ye yaasa nin ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min ani jamana ɲɛmaaw fana kɛlen ka fɛɛrɛ caman tigɛ kɛrɛfɛla la ye préfet ni a ka maaw ka taa se dugukɔnɔmaaw ma u kɔni ka wuli ka jɔ kɛ ni maa ninnu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na togodaw ni sigidaw kibaruya la an bɛ taa min ye Yorosokaw fɛ yen Yorosokaw nisɔndiyara kunun sabula olu tun ye dɔgɔkun 2 kɛ u kun ɲɛ tɛ sanji la nka sanji milimɛtiri 25 o jiginna u fɛ yen CMDT kɔɔri sɛnɛna fara malo sɛnɛna fara kaba sɛnɛna kan u bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ nin waati in na wa u nisɔndiyalen don u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko météo ye kibaruya min di n'o kɔni kɛra siɲɛ ye
k'a fɔ nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen ko ji bɛ woyo ka jigi ko o na fisa olu ma kosɛbɛ sabula n'a to olu ka danfɛnw bɛɛ lajɛlen na falen n'an bɔra yoro so an bɛ taa gawukaw fɛ yen gawukaw fɛ yen min ye baarakɛlaw ka lafasajɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko INTM ale ni alimaw ka baɲumankɛtɔn bɛ yen n'o fondation Frédéric ye baarakɛlaw tɔgɔla sɛbɛnba min bɛ yen n'o lawaleyalen bɛ senna bi min ye INTM bolofara min bɛ gawo kɔnɔna na ale ye ɲɛfɔli kɛ a ka tɔndenw ye hakɛ minnu b'a la baara kan ka kɛ cogo min fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan yaasa gafe ninnu ka se ka caya ka se k'a di maaw ma ani ka se ka kalan yɛrɛ musaka bɛɛ lajɛlen ta alimaw ka baɲumankɛtɔn Frédéric ale y'i duuru o kɔrɔ yaasa ko ka se ka kɛ ka ɲɛ fala Frédéric a bɛ a mɛnna dɛ ninnu wa ko mana kɛ cogo cogo ninnu tɛ taa yɔrɔ si wa u bɛ maa caman dɛmɛ ekɔli karamɔgɔw b'a la lafasajɛkulu b'a la hali kunnafonidilaw yɛrɛ b'a la kuma caman u bɛ kalan kɛ kunnafonidilaw kunna an b'u fɔ u ka baara kɛ cogo ɲuman na denmisɛnnin 500 k'olu dege bolola baara la u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ o ye sirakura maaw ka baara ye ŋaniya min sigira sen kan Kayi denmisɛnninw olu bɛ se cogo min na ka se ka kalansen sigi sen kan o la sa u ye denmisɛnnin dɔw wele fala ye baara bolo dama dɔw bɛ yen k'olu sigi sen kan pâtisserie ne bɛ to o de la n'a ma sa an b'a dun an bɛ kɔmuso ninnu bila ka taa kalali ta fanfɛla la ani safunɛ dilan dessin ale ni jabida olu bɛɛ lajɛlen b'a la fala ye ka taa se yɔrɔ ko ma ani ka mobiliw ni fɛnw salo ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛw ye fɛɛrɛ minnu sigilen don ni denmisɛnninw sera k'a matarafa k'a baara kɛ ka ɲɛ a ka fisa ni baarakɛbaliya ye k'i sigi ko diplôme b'i bolo walima ka tunga sira ta ka taa ko denmisɛnnin 500 in sirakura nin y'o donnen u kɔrɔ Kayikaw olu fɛ yen Segu kerecɛn musow olu ka wulikajɔ bɛ senna Segukaw fɛ yen u ka kan belebele ale kɔnɔna na n'o ye EPM ye Segu yɛrɛ kɔnɔna na fala ye dɔgɔkun kelen kɔnɔna na ni muso kofɔlen ninnu sa u bɛna na min ye bibulu kalani k'o kɛ k'o dɔn min ye dugawu don ye muso jɔyɔrɔ ani muso ka alabato ka kɛ ni kerecɛnnakaw ka taabolo ye u bɛna taa kuma nin bɛɛ lajɛlen kan bɛn ni kelenya diinɛ ale ni hakili ɲumanya ka taa se faso jɔ ma ani du jɔ ma min ye musolaka ninnu ye u ka baabu bɛna tali kɛ na Segukaw fɛ yen dɔgɔkun kelen baara fala ye suw bɛna bila a la fana min ye ka bato kɛ jamana ye basigi ni lafiya bɛ se ka na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na cogo min na kerecɛnnakaw ka hakilina ye nin ye tumutu kunnafonidila musow fana farala ɲɔgɔn kan mugan ɲɔgɔnko olu taara arajo jamana fɛ a n'a dɛmɛbaga jɛkulu ka se ka min ye kalan kɛ olu kunna cɛ fɔ ni kan bɛ o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ni muso kofɔlen ninnu ko n'u tilara kalan in na u bɛna kɛ jɛkulu ye jɛkulu min kan ka kunnafoni sanuman di ka bila min ye tumutu ale n'a marabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu arajo sow bɛɛ lajɛlen kan énergie di Mali a ko ko degun b'a kan min ye sankaba ye ko ye tiɲɛniba de don a kun wa min ye énergie yɛrɛ ye a ɲɛmayaso y'a yira sa k'a fɔ ko maa caman bɛ poteau karilen ye walima dɔw bɛna poteau kariw ɲɛna walima motobaw ni mobilibaw olu bɛna tiɲɛni kɛ u ka kinw kɔnɔna na k'u b'a ɲini bɛɛ fɛ sa ni maa minnu kɔni sera k'o maaw ye fala ye i ka a tigiw ka mobili nimero ta i k'a ci énergie ma yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min walima i k'u labɔ a kalama joona yaasa degun min bɛna sigi aw ka kin kɔnɔ bɛ se ka dɔgɔya nɛgɛjuru sira minnu bilara sen kan 99 70 78 50 nɛgɛjuru sira filanan o ye 99 78 97 52 ko n'Ala sɔnna ma ni maa kɔni ye ko ye i bɛ se ka énergie dɛmɛ nin baara in na kosɛbɛ yaasa u bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna na cogo min na nin bɛ dan sigi kɔfɛ sigida ni togoda kibaruyaw la an bɛ segin sisan ka na sente ale kɔnɔ. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. fala ye kunungo jɛnɛba Sisoko tɔgɔla so kɔnɔ CICB la n'o o ye maa 1000 bɛ ku so min kɔnɔ ɲɔgɔn ye so bɛɛ la belebeleba CICB la CNT maaw n'o ye furancɛla wasabulon ye olu ka baaraw bɛ kɛ ye
kunungo ministre Daoud Ali Mohamedun ale de nana sa mara kama boli hukumu kɔnɔna na ani sigidaw lakana n'an ka jamanaw lakana ko kɔnɔna na gouvernement kun ye bolo nɔ bila sɛbɛn min na juin kalo tile 21 n'a bɛ fɔ ma sa ko an ka sigidaw n'an ka togodaw lakana bɛɛ lajɛlen ye o kan ka sigi sen kelen min kan o bɛ se ka lakodɔn cogo min ministre min bɛ jamanakuntigi nagakɔrɔla la n'o ye wolomasiri tɔgɔ ka ministre nagakɔrɔ ministre ye ale kun kan ka taa nin sɛbɛn yira nka ale bɛ taama la nin waati na laginɛkaw fɛ yen ministre Dawudu o bilara ale nɔ na o hukumu kɔnɔna na sa lakana mun baara sigilen filɛ nin ye a ɲɛbilaw la Dawudu y'a yira sa ka fɔ ko sɛbɛn min filɛ nin ye olu ka sɛbɛn dilannen tɛ maliden bɛɛ lajɛlen minnu ka baara ye jamana kɔnɔ lakanaw ye maa minnu bɛ n'olu ye maa mafalenw ye diɲɛ magobatigiw ale ni senkolaba minnu bɛ bi n'olu bɛ ko caman kalama an ka jamana kɔnɔ lakanako la togodala lakanako la kabilatigiw ni musokuntigiw ni kamalenkuntigiw bɛɛ lajɛlen de wulila ka n'i ka fɛɛrɛ fɔ fala ye o de bɛndɛgɛ mɔra waati damadɔ ka tila k'a salo k'a segin u ma aw ye min fɔ nin don wa an bɛ se ka tɛmɛ n'a ye cogo di o la sa bɛnkɛla k'a taara conseil des ministres la ale ko k'a kɛ sariya ye yaasa an bɛɛ lajɛlen k'an yɛrɛ ye an ka lakana kɔnɔna na kuma tɛ bi bingali minnu b'an ka duguw kɔnɔ waleya cɛjugu minnu b'an ka duguw kɔnɔ bamacɔrɛn juguya wale kɛbaaw olu jɔyɔrɔ min olu bɛ an ka duguw kɔnɔ sɛbɛn in kɔnɔna na fana min ye mara kamabali baaraw ye olu jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye an ka kabilatigiw n'an ka kintigiw n'an ka marabolo tigilama olu fana jɔyɔrɔ bɛna kɛ min ye bɛɛ lajɛlen ta fɛsɛfɛsɛlen don sɛbɛn in kɔnɔna na ministre Dawudu ale ka kuma na kunungo CNT la a ye sinsin min kan o ye k'a fɔ nin kɔni ye jamanadenw yɛrɛ ka ko labɛnnen ye komi ni a bɛ u ni ka kosɛbɛ o la sa babu bɔlen kɔfɛ ɲininkaliw caman kɛra la CNT maaw fɛ n'o ye faamuya ɲininkaliw ye furancɛla wasadenw maa 125 jɛra ni sɛbɛn in ye maa ma taa juguya la maa min yɛrɛ minɛ a la ale kɔfɛ sa min ye kuruba ni o ye baraji belebeleba ye n'o kan ka bɛ sigilen no sen kan anw bɛ se ka kuran sɔrɔ yen cogo min na ka se ka na di an ka jamana kɔnɔna na conseil des ministres ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni jɛra ni sɛbɛn in ye bɛnkan sɛbɛn ye an y'an tɛgɛnɔ bila min na lomekaw fɛ yen avril kalo tile 29 san 2026 Mali gouvernement a taara juru ɲini juru min n'a y'o ta banque min sigilen don farafinna anw fanfɛ bolo fɛ n'o ye BOAD ye olu sɔnna ka juru in di nka fo wasabulon ka jɛ ni a ye sa min ye centrale in ye n'o ye kurantayɔrɔ in ye kurubakaw fɛ yen ale bɛ se cogo min na anw bɛ se ka taa ta ye cogo min na ka na di an ka énergie ma fala ye musaka min kan ka don o la olu jɛra ni o ye a yirala sa k'a fɔ ko ni kɔni mana fara an ka kɔrɔlenw kan an ka kuranko a bɛna na dɔ bɔ a la yaasa basigi ni lafiya ka na ministre ale ye ɲɛfɔli kɛ n'o ye professeur Cɛmɔgɔ Traoré ye fala y'a ko tiɲɛ don kuranko gɛlɛya bɛ an na bi kuran fɛɛrɛ minnu tigɛlen don an ka jamana kɔnɔ olu bɛ yen min ye kuran yɛrɛ ye degun minnu b'a la bi o ye sanpɛrɛnko ye o ye tiɲɛni dugukun tile 2 in na o magɔnw u bɛ ka ɲɛɲini kɛ o la ko nka ko ni fɛɛrɛ minnu filɛ nin ye u bɛna fara dɔw kan i n'a fɔ panneau minnu bɛ ka dilan jamana yɛrɛ kɔnɔna na jamana yɛrɛ fana kan ka wuli ka jɔ fana kɛ sa a ka barajiba minnu bɛ yen n'olu bɛ kuran di k'o bɛɛ lajɛlen sogolo ɲɔgɔn na k'o sigi sen kelen kan ko o baaraw de bɛ u bolo a ko faranga a nana kɛ kunba kelen ye o bɛ sɔn ka fisaya jamana ma ale ka kumaw kɔfɛ sa min ye malikijaw ye ale ko min ye wasadenw ye ni ɲininkali bɛ maa min fɛ fala ye ɲininkali a bɛɛ kɛra kurantigɛ ye maaw ko ministre ma a ka ɲɛ de f'u ɲɛna kuranko in na wasadenw ko olu bɛ fɛ ka mun faamu kurantigɛ ni kuranko yɛrɛ bɛna nɔgɔya don jumɛn fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan bi ko kuran a ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna travaux minnu bɛ sen na n'an b'a fɔ ma ko panneau solaire fala ye u y'a ɲininka nin bɛɛ lajɛlen na kununko kuma min yɛrɛ kɛra kurantigɛ ni kuranko ni jitigɛ ko ka fala ye o ma kɛ a taara ni sɛbɛn min yɛrɛ kan yɛrɛ ministre a kɔni sinsin min kan o ye k'a fɔ nin waati in ta in degun min filɛ an kunna nin ye k'o ye sanpɛrɛn nɔ ye ko nka k'a ka cɛw bɛ baara la ni ala sɔnna ma u na fɛɛrɛ sɔrɔ a la wasadenw u ko sɛbɛn min n'a nana n'o ye maa 126 sɔnna ma maa ma funu sɛbɛn in na wa min ye maa ma taa sɛbɛn in ale juguya la o sɛbɛn fana tɛmɛna farikolo ɲɛnajɛ an ka jamana kɔnɔ a tun bɛ kɛ ni sɛbɛn min ye fala ye sɛbɛn min b'a lakodɔn Mali jamana fɛ o sɛbɛn in ko a kɔrɔla min ye conseil des ministres ye ale ko k'a falen o falenni hukumu kɔnɔna na sa ministre an yɛrɛ tɔ ma n'o ye Avec Kassim Traoré ye ale sera ni sɛbɛn ye conseil des ministres la baaraw kɛlen kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ taabolo bɛɛ lajɛlen fɛ falen ka don a la gouvernement jɔyɔrɔ o ka sinsin min ye ministre so yɛrɛ fana jɔyɔrɔ ka sinsin farikolo ɲɛnajɛkɛlaw fana ni hakɛ minnu ka baara kan ka kɛ cogo min na jɔyɔrɔ ko ni taabolo ko la k'o bɛɛ lajɛlen la kurakuraya sɛbɛn ale kɔnɔna na kununko ye CNT maaw ye maa 125 maa 124
olu sɔnna min ye fɔma ka sɛbɛn ma ɲininkaliw ni jaabilu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kunungo baaraba minnu kɛra CNT kɔnɔna fala ye o de ye nin ye ka kɛɲɛ ni u ka baara kɛcogo ye n'Ala sɔnna ma sɔgɔmada in na fana CNT sariya wɛrɛw bɛ u bolo u kan ka baara kɛ minnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye commissaire fana commissaire de justice olu fana ka tali baara kɛra kɛrɛn maa min tun bɛ k'o ko ɲɛfɔ o ye sariya minisiri ye minisiri min fana bɛ yen n'o ye Ismaël Wage ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye olu sɛbɛn fana tɛmɛna kunungo CNT la k'a yira sa ko sɛbɛn belebeleba 4 o de kɔni sera ka tɛmɛ kunungo CNT kɔnɔna na Seko Jaki waati yɛlɛma ani waati gɛlɛmaw olu ɲɛnɛbɔli jɛkulu ale fana y'a ka laadala ɲɔgɔn ye kɛ laadala ɲɔgɔn ye ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye colonel sapeur pompier Isa Raoul Dabo ye min ye mara kamabɔli ani jɛkulu in kɔnɔna sa maa bɛ jɛkulu in kɔnɔna wala olu bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ in kan ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn ye min na to sa fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan u ka se ka olu kimɛli baaraw kɛ dɔ bɛ se ka fara mun kan ka kɛ ni ji ani fiɲɛ minnu bɛ an kunna olu kunbɛ cogo ye maa mafalen minnu bɛ kɛnɛ kan ye u ko k'an kana ɲɔgɔn nɛgɛnɛ fala ye k'an ka ɲinan samiya a tɛna kɛ jiba ye i n'a fɔ an sigilen don min ye nka ni san finna maaw k'a bila u kunna k'a fɔ ko fiɲɛ don dɛ o la sa denmisɛnw maakɔrɔw k'a fɔ ko ni fiɲɛ in ka dɔgɔ bɛ san ma fin kosɛbɛ k'an ka hakili to an yɛrɛ la min ye Isa Raoul Dana ye a ko ko a ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔw la ka ban min ye sankisɛ ni san yɛrɛ tɛ mina min kɛ fiɲɛ kolon in o de bɛna o ta ka ɲɛsin an ma jɛkulu min sigilen don minisiri Dawudu ka baarakɛyɔrɔ la n'o bɛ dugudenw ka lakana ko fɔ sa fala ye o ɲɛmaa n'o ye colonel sapeur pompier Musa Bagayogo ye ale ko lajɛ in nana kumana ko sabula kɔnkan ka kɛ fɛn dɔw ma u na olu dangɛnɛmaya ɲɔgɔn ye sanji kun fɔlɔ minnu nana olu ye tiɲɛni minnu kɛ sanpɛrɛn yɛrɛ ye tiɲɛni minnu kɛ yɔrɔ caman na a y'o fana fɔ k'o ɲɛfɔ maaw ye k'a ɲini an fɛ sa k'an ka hakili to an yɛrɛ la hali bi an kana fɛn foyi dɔgɔya tɛ nin waati in na fiɲɛko ani sanko la ko sabula an yɛrɛ ɲɛ bɛ diɲɛ fan dɔw la a bɛ ka waleya minnu kɛ yen an kana fɔ fiyewu ko nin fɛn nin filɛ nin ye nin ka dɔgɔ ko o man ɲi ko min ye ji ye ji dulonnen don fiɲɛ de fanga ka bon ale ni sanpɛrɛn k'o de ka ca la kosɛbɛ ko wa k'a ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na ka ban maaw ka o faamuya a y'a ɲini dugudenw fɛ sa bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ ni dabaliw sigi sen kan sanfin m'a ye an ka denmisɛnw ladon fala ye baliku an yɛrɛ kana taa yiri kɔrɔ min ye téléphone portable an k'olu fa su tile n'an m'an da an k'olu yɔrɔ janyana kosɛbɛ yaasa an bɛ se ka kisi cogo min na an ka panneau minnu bɛ an ka so sanfɛ n'an kɛlen don k'u sigi so sanfɛla fala ye o panneau fana kan ka olu fana lajɛ yaasa u bɛ se ka dilan ka ɲɛ cogo min na baara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo min na Bakari Mangani n'ale ta yɛrɛ ye météo ko ye ale fana ye kibaruya di sa ko maa si kana taa i dogo jiritu kɔrɔla han la han san mana fin ka ban ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ye ka t'i ka so maaw ni o bɛ se ka kisi cogo min na Seko Jaki ka nin lajɛ in senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko baara ɲɛbila baara minnu kɛra olu kimɛliw o de kun kɛnɛ kun don wa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la samiyaji nata in ale hukumu kɔnɔna na minisiri so min bɛ bolola baara kunna ale ka baarakɛ cakɛda min bɛ yen n'o ye APJ ye denmisɛnninw ka bolola baara ale ninnu don yɔrɔ ɲɛmaya falen kɛra ye kunungo min ye directeur dankan ye n'o ye Cheikh Umar So ye ale ye baaraw bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ Maria Sangare ma n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la nin jɔyɔrɔ in dili senfɛ sa sɛbɛn baden de nana min ye jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ lakɔlɔsili kɛ fanga ka baarakɛdaw la olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ ka fala ye ko heure 3 u y'o de kɛ sɛbɛn bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛli la yaasa k'a dɔn k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ baaraw ka ɲi n'u man ɲi ka sɔrɔ ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen la tɛmɛ directrice kura ma ale ka se ka baaraw daminɛ APJ ale kɔnɔna na an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na min ye seko ani dɔnko kɛnɛ kan. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yani ka se aéroport sirafarama station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Ko ɲina ani san wɛrɛ o ye kalan ani seko ni dɔnko san ye an ka jamana kɔnɔna na hukumu kɔnɔna na sa minisiriso min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ka laadala faso baro kɛnɛ min bɛ sigi sa nin kalo in denfa n'o yɛrɛ anw yɛrɛ ka seko ka Yaya Kulubali ye maari n'u olu dilanni min ye Yaya ye ale de kun ye nin kɛnɛ ɲɛnɛmayaba ye Amadu Jabate minisiri tɔgɔla ale tun bɛ yen ka se seko ni dɔnko ma a ma falen caman ma ɲɔgɔlɔnbɔlaw dɔnkilidalaw livre sɛbɛnnaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan anw fana k'an fa mara Berete tun bɛ yen. Maya gili ye sifinaka bɛ mara ladamu dɔnniya mun kalan du ani sigida kɔnɔ o taabolo dɔ ye domo ye yaasa ka domo nafa fɔ diɲɛmaa ye maanifiya taasira ɲuman na o de la nin juillet kalo denfa seko ni dɔnko kalan ni mara san baaraw kɔnɔ ka sanga ni faso baro kɛnɛ de ye hakilina in taara yaasa ka ɲɛfɔli bonya diɲɛmaa ye an ka laadala ko kɔrɔba in kan. Jiri o jiri ni dili b'a ta la a tɛ si sɔrɔ e ti bɔrɔ dɔn e ti danbe dɔn e ti fa bonya i ti ba bonya dili bɛ e la o tuma maya dili o de ye e ka dɔn ka fɔ i bɔra min i bɛ taa min nin ye n tana ye i kana sinako ni bɛɛ lajɛlen kɛ fo i ka dɔn ka fɔ ko e bɛna mɔgɔw de bolo i bɛ taa segin mɔgɔw de bolo i b'a dɔn ka fɔ an bɛ jamana min kɔnɔ jamana in tɛ se ka dili banban cogoya si la fo jamanaden ka kɛ jamana fɛ an tɛ dili don abada leji fo ni maa min sigira an ɲɛfɛ don min fo an ka k'o tigi de fɛ. Nin baro kɛnɛ nafamanba in hakilina ta kun ti dɔwɛrɛ ye an ka jamana ni seko ni dɔnko minisiriso fɛ yaasa sifinakaw bɛ se ka kalan sɔrɔ kɔrɔlenw kan ni ka nafa s'u ma u ka bi diɲɛ labɔ kɔnɔ. A kalan ninnu nafa denmisɛnninw ye o ye jamana jɔ ye ani jamana mara ye bari jamana ti jɔ abada cogo si la a tɛ se ka kan sago ye n'an m'an ka maaya a n'an ka danbe dɔn nin kalanbolo ninnu bɛɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ninnu de y'an ka maaya ni danbe sinsinbere ye fɛn minnu bɛ fɔ a kɔnɔ ani ko minnu bɛ k'a kɔnɔ an ka maaya yɛrɛ sigilen don de ka kɛ fasoden ɲuman ye ka kɛ jamana marala ɲuman ye ka kɛ baarakɛla ɲuman ye jamana kɔnɔ o bi sɔrɔ ninnu ko ninnu dɔnni de fɛ ani nin walanda dɔnni de fɛ n'u ye nin dɔn don n'a nataw la u bɛ kɛ jamanaden ɲuman u bɛ k'u ka faso fɛ parce que nin walanda kelen kelen a bɛ faso kanu don denmisɛnw na. Nin faso baro kɛnɛ mun sigira domo kan an ka jamana laada dɔnbagabaw seko ni dɔnko tigilamaw maa mun banban bɛ kɔrɔlenw kan kosɛbɛ caman ye farankan kɛ kɛnɛ baabu kan wa bɛɛ lajɛlen b'a ŋaniya ni dɔnta ninnu ka fɔ sifinakaw ɲɛnɛ kalansow kɔnɔ yaasa u bɛ se ka gili ɲuman sɔrɔ cogo min na. Ndomo mun na a fini bi don k'i bolo datugu k'i sen datugu i bɛ masiki don i fari yɔrɔ si tɛ ye o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ de ye k'a fɔ ndomo kalan sigilen don fɛn fɔlɔ min kan o ye maanifin de ye denmisɛnninw bɛ kalan maa de la mɔgɔ n'an ko an b'a fɔ cogo dɔ la ndomo jɔlen filɛ ndomo de ye maa ye ɲininkali de bɛ kɛ denmisɛnninw bɛna ɲininkali de kɔnɔ e min filɛ nin ye e ye maa ye e bɔra min d'où viens-tu homme d'où viens-tu e de ye maa ye nin de ye maa joli ye i bɔra min e nana mun na yan que viens-tu faire ici où vas-tu e bɛ taa min o ɲininkali damadɔw de bɛ kɛ maa la maa de b'o jaabi kalan denmisɛnw kunna ndomo kɔnɔ. Amarona k'a fɔ baro in dayɛlɛla kosɛbɛ ka wasa ni hakili falenfalenw ye baabu sentigi ni o ye kalo denfa ye nin kɛnɛ in kan
a ye domo taamasiyɛn caman ka u yɛrɛ jama la olu kɔrɔw wa baabutigiw ye domo dɔnkiliw fara kumaw kan yaasa ka maaw hakili lajigin kosɛbɛ an danbe kɔrɔba in na. jamana kɔkan kiwariyaw la min ye diɲɛ kunnafonidilaw ye olu ka baabu ye tali kɛ kosɛbɛ Maroko ale bɔli la kunungo coupe du monde na baabu mun ni Egypte fana bɔra ale fana ɲɛ dɔɔni a yirala sa k'a fɔ ko farafina jamanaw kɔni kan ka baaraba de kɛ kuma tɛ ni teriw dasiraw k'u bɛ se cogo min na ka falen don o la kunnafonidila minnu bɛ diɲɛ seleke naani bangun kan n'olu bɛ jaabili ni kimɛliw kɛ u ko farafina ɲinanama tun ye équipe tan de ye équipe tan in si ma se ka jɔyɔrɔ fa i n'a fɔ ko min maaw sigilen kun don ka min kɔnɔ o sababu tɛ dɔwɛrɛ ye u ni nanzara tɔ minnu bɛ jouer olu caman labɛnnen don u bɛ nin ko ninnu ɲɛdɔn wa min ye laada don u fɛ yen an fana ka jamanaw tiɲɛ don an ka denmisɛnw bɛ balontan k'u fɛ yen nka a ka kan nin waati na f'an ka taabolo olu falen Senegalikaw fɛ yen olu ka jamana ɲɛma ale tun ye weleweleli dabila ka ɲɛsin u ka jamana jɛkulu sariyasun min bɛ yen n'o sigilen don u ka sariyasunba la kɔlɔsili ma n'a fɔ ma ko conseil constitutionnel k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Usmane Sonko n'a tɔw ye baara min kɛ wasabulon kɔnɔna na ni ka fanga don u yɛrɛ la ka tɛmɛ jamana ɲɛmaaw kan ko o ka ɲi wa min ye conseil constitutionnel ye a ko k'u ye baara min kɛ k'o tɛ baara ye k'o tɛ ɲɛ cogoya si la wasabulon ale fanga tɛ se ka bonya fiyewu ni fanga ale ka cakɛda ɲɛma yɔrɔ fɔlɔ ye n'o o ye exécutif ye gouvernement a tɛ se ka bila o ɲɛ cogoya si la sariya kɔnɔ k'u ye min ta ko sariya tɛ RDC maaw jɔrɔlen don bi sabula Ebola ale maafata bɛ ka caya kosɛbɛ maa 600 ɲango o kɔni fatura u fɛ yen furakɛlikɛyɔrɔ kura u y'o sigi sen kan k'o yɛrɛ kurumokarili baaraw olu kɛ min ye kakao ko ta na sira fɛ Ghana ni Côte d'Ivoire olu bɛ ka kuma ɲɔgɔnya sinsin hali bi yaasa u ka se ka kɛ jɛkuluba kelen sa ka taa diɲɛ seleke naani kakao feere yɔrɔ ale la u se ka dɔ sɔrɔ cogo min na Laginɛkaw fɛ Mali ale ni Laginɛ olu bɛ bolo di ɲɔgɔn ma baara belebeleba la Mali minisiri 3 olu bɛ taama na ye minisiri min bɛ sariya ko kunna n'o ye Mamadou Kasoge ka taa se an ka jamana minisiri min bɛ n'o ye minisiri min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna n'o ye baro kɛlɛtigi ye ale bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ye ka taa fara minisiri min bɛ n'o bɛ mara kama bɔli kunna général Isa Kulibali ale olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan u ni Laginɛkaw ye cogo min na port ko ale ni sigida ko u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na yaasa baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Irisilakaw fɛ Irisilakaw ye gosili kura ta ka ɲɛsin Ukraine ma o waati kelen min ye OTAN ye ko ale ye lajɛba kɛ lajɛ min sen fɛ Ukraine ko kuma yɛrɛ ma se ka na sabula Trump y'a jira k'a fɔ k'ale janfalen don bi a janfalen don sini maa minnu bɛ OTAN kɔnɔna na u n'ale ka kuntilennaw n'u ka filɛcogo tɛ kelen ye min ye OTAN ka o ɲɔgɔn ye fana kɛnɛ kan Siri jamanakuntigi k'o fana taara ye u ni o ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ hali n'a sɔrɔ a sen ma don OTAN na fɔlɔ nka a kɔni tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ye a ye Donald Trump ka kɛ ni États-Unis kalata ɲɛbila baaraw ye fala ye ale ye dɔgɔkun kɔnɔna in na u ka maa mafalenba 2 maa minnu bɛ n'olu bɛ kalata ko yɛrɛ ɲɛnabɔ n'o ye agent fédéraux 2 ye a y'olu gɛn ka bɔ baara la pewu k'olu ka walan sɛbɛn k'u ka taa min ye nin ko in ye a kɔni kɛlen don ka kɛ dabaliban ye halisa fiɲɛkolon ni tiɲɛni damandan kɛrɛnkɛrɛnnenya la nanzaralakaw fɛ yen a yɛrɛ se k'a fɔ ko Andalu n'o ye Espagne ale worodugu yanfan ye fiɲɛkolon a ye tiɲɛni kɛ maa 11 o de fatura Azikaw fana fɛ yen fana fiɲɛ in ale barika bonyana ye kosɛbɛ fiɲɛ mun ni a ye tiɲɛni kɛ Chinois fɛ yen min ye dugukolo yɛrɛ yira la maa 5 o fatura maa dɔw yɛrɛ dulonnen don kuluwo dɔw kɔnɔna na olu ma se ka bɔ Filipinikaw fana fɛ yen fiɲɛkolon in ale ye tiɲɛni kɛ ka taa se min ye 100 o fana nana tugu a la kɛnɛyako ta na sira fɛ sa ɲininikɛlaw olu y'a jira sa k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye u ka se ka bana min bɛ yen ni o bɛ fɔ o ma ko grippe aviaire k'u y'o ye kɔnɔ dɔ la kɔnɔ min ni o yera Australikaw olu fɛ yen kɔnɔ min don sa k'a kɔni bɛ kuwaji ani kuwajiw de ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi kɔnɔ in na anw kɔni kuwaji t'anw fɛ yan dɛ kuwaji kɔni t'anw fɛ yan fala ye Laginɛkaw u bɛ labɛn na yaasa min ye musokɔrɔba ye ale ka janajaw bɛ se ka se cogo min na n'o ye Aja André Touré n'ale fatura Marokaw fɛ furakɛli sen fɛ a yɛrɛ se k'a fɔ ko labɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na fure yɛrɛ bɛ se ka kunbɛn cogo min na Konakiri janaja kan ka kɛ cogo min maa ma falen ni diɲɛ magobatigi minnu kan ka na a ko kɛnɛ kan o sanga baaraw o labɛnw bɛ sen na Ginekaw olu fɛ yen an bɛ b'o la sa sɔɔni an bɛna farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan.
n'o ye farikolo ɲɛnajɛ fédération ɲɛmaaba ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye an ka samata sɛgɛncini fara belebeleba ka farikolo ɲɛnajɛ in ntolanci ta nasira fɛ ko waati u y'o de sugandi o de bɛna n'u ka donfiniw bɛɛ lajɛlen n'u ka sensɔriw bɛɛ lajɛlen o dilan u ye fédération ka bataki kɔnɔna sa ko ni waati maaw y'u bolo bila sɛbɛn min na san 4 baara don san 4 baara min kɔnɔna sa u sugandira Mali yɛrɛ fɛ ale tun ye welelemada min kɛ n'a fɔ ma ko appel à candidature k'u ka fini kɛcogo n'u ka baara kɛcogo n'u yɛrɛ bɛ kuntilenna min na o ni fédération k'olu taalan bɛɛ lajɛlen ye kelen ye bɛnkan in sɔrɔlen kɔfɛ sa min ye waati min ye ale kɔni jɛra n'a ye sa an ka denmisɛn fara maakɔrɔ ka fɛn o fɛn farikolo ɲɛnajɛ cɛ fara muso kan n'o ye ndolacilaw ye ale de bɛna olu donfiniw olu bɛɛ lajɛlen dilan an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni ani Mali fédération de football u ka bɛnkan ye musakako ta nasira fana na u y'a yira sa waati min k'a kan ka min ye butigi saba dayɛlɛ ka se ka feereli ko o la 2 bɛ kɛ Bamakɔ yan 1 bɛ kɛ parikaw fɛ yen o fana n'o feere fana kɛra sa 100 sarada o 100 sarada la 15 fédération ale na o sɔrɔ ka se ka baara kɛ n'o ye u yɛrɛ yira sa ko bɛna dɔ fara u ka sɔrɔ kan nin bolodenɲɔgɔnma ye fédération maaw nisɔndiyalen n'u ka bɛn n'a ye kosɛbɛ k'a bɛna n'u ka baaraw sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya farikolo ɲɛnajɛ ale taalen la ɲɛfɛ falenfalenw taalen la ɲɛfɛ waati min ni kɔni y'anw siɲɛ fɔlɔ ye k'a tɔgɔ mɛn a bɛ se ka kɛ maaw b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ baara min na ko a ka ɲi nka baara in kɛ n'u sera ka nin jɛkulu in ale sugandi o n'u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma san 4 nata in kɔnɔna na sa ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fédération ko sa k'a bɛ maaw fo maa minnu fana sen donna waleya in na minnu ye u ka wele jaabi n'olu ma se ka jɔyɔrɔ in sɔrɔ sɛbɛn ale fasirila maa min fɛ sa o ye Alassane Sulemani ye kalo tile 10 fédération ale ka ko hukumu kɔnɔna don kununko demi-finale fɔlɔ coupe du monde kɛnɛ kan Faransi ale ye se sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ ndolanci daminɛlen Faransi kɔni ye penalty sɔrɔ Mbappé ale y'o jɛ sanga fɔlɔ o kɔnɔna na u taara min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nka min ye sanga filanan na sa o yɛlɛlen Mbappé ale nana ka na celu a dasi n'o ye celu fɔlɔ ye sanga 25 na o y'a sɔrɔ a ye penalty jɛ ka ban min ye ndolanta in ye a tɔ kɔni nana kɛ solo sala ye sa fo Ousmane Dembélé ale fana nana celu filanan dasi Mbappé ni Ousmane Dembélé olu fila bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra u ma ndolanci in laban min ye Faransi dege karamɔgɔ ye a y'a ka denmisɛnninw caman lasigi kɛrɛfɛ yaasa cogo min na ndolanta nata n'o ye demi-finale ye demi-finale min u kan ka taa ni kalo in tile 14 maa min mana se sɔrɔ bi su in na ndolanta na Espagne ale ni Belgique ndolanta dumanba n'Ala sɔnn'a ma min ye Faransi kɔni ye nin ye ale siɲɛ 3 ye ka tugu ɲɔgɔn ka coupe du monde na a bɛ taa min ye demi-finale kɛnɛ kan wa min ye coupe a y'a ta siɲɛ 1 tan o sen fɛ nin waati laban in na sa a yirala k'a fɔ Faransi kɔni coupe du monde 2 de bɛ a bolo a bɛ ka sabanan o de yɔrɔ ɲini denmisɛnnin minnu b'a bolo k'u bɛ se su in na Espagne Belgique o fana sigi kɛlen don k'o kɔnɔ Lamine Yamal ni Lukaku o de kuma bɛ ka fɔ kosɛbɛ fala ye ko yɛlɛma Belgique ale ye se min sɔrɔ don ndolantan na kabini ko in daminɛna kɔlɔsilikɛbagaw ka kuma don han ko min ye Espagne équipe bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ ka na dɔɔni o ye ale wa a ka cɛlu ma dasi fana cɛlu dasilaw olu fana b'a bolo n'Ala sɔnn'a ma su in na mun mana b'o bɛɛ la an n'aw da o tulo kan ka dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ caya sini kɛra laban ɲuman Ala k'a d'a ma Ala ka juma timɛ ko ɲuman d'a ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ana Jara tun bɛ yan Falaye Keyita ani ne yɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci